بسمه تعالى وبه نستعين، والصلاة والسلام على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. أما المشرف لتفي لجبا ومبوفون إسلاميك فولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قطبويا وي على تريا جويرو دودي نوي وليوياي وجويرو دودي قطبويا inafo anga jien baradaw jala ko be joro ko la chugamina kutuwe jore ala tadi wali yubema ala badi madima mi ajia alay ankramo ani anga sheikhu no sheikhana ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu alay o garsige ni kutuwe jorena akera kaben safar kalo doma o hukmu konnala tijana kala no be jien fan o fan o be je kan ndo nyinama ya ndo inteteme unyinama anga tijana tomi be jamana in konnala no ata islami ulu kene basi palais de la culture Amadou Hampâté Bâ n'a bena dimanche don novembre kalo kile 10 ani sabama kani kene nyamaya u ye wele bla ma chama ma jamana in kono ani jamana in kokan anga maba chama tumbe akene kan ankara mo Mahmoud Diko au conseil islamique présent Beidital noye ata islamere nyama bay ani groupement de leaders spirituels musulmans du Mali o nyama ba Cherif Ousmane Madane Haidara fokata se mami welil ma welelen kenenkene mi tume kenen kono noye a Cheikh Malik Konaté kabo Côte d'Ivoire uli min soro ka fo kenen kono la anga je anga ulame فمنغا وهي القطبانية العظمى من يكما باي لانيني بابي كوينغون فميا باكا كان كسروننا الخوض في هذا المجال للعارفين باميندو مامن بدو اتشلاكا تشوبا ويمنو يلولوي انيدما وهي القطبي ngamunum beseka ni kuma fo anyerema fika ke lolo do eda parce que lolo nyet mamba yin kuma de befo al qutb koroye lolo nyet mamba kalo yele mal yele mindu oye al qutbi ni beta ibe nyeshi tafanyi ni yerela ni yoro miye ibe kanda ni yoro miye ibe sirayi o de be wele ko al qutb mayin koro yoyi adombaga be ya ulu de bina wala ga anga donga foko adamadenya mogo be wati be la halaya bela yoro bela jelena imogo be mala ma mi bi tegamene alamaden te kari ka bo ma abada alamason adamadenya ka ke ketugola mi mbato kuma tesoro mimbe tegemeneni ke o te kuina sunnatullahi tuma be fomba ukasoro mamun be tega umene o de la ibe barabu barala ibe ku la imma go ibe mo mala ma mimbe blinye ki kafiye aketa kana aketa nya fonga kuma do semfe yoro dola amame ngo munum be barita ulu makishi uma bolo kurul kelaw ma kishuma boli kelaw ma kishuma balon tanaw ma kishuma entraîneur be bela be mo be mala ma min ba fi yaketa no de boli dama ngai mo be mala koy boli dama te koy akake ka nye fi ka ma soro min be blinye an ga dina yu wajibiya fenna fem min ye dina incloma belebele na le te islamiyate a folo e me o esiliye be bi se ki briki wuli nga islamia ya wajibiya nga fanga ma blanye koro de be okula la nyine de be okula koro e man to intse ka blayere matti ay ok mala e mamunu tukanti kulu bla man do nguna ku ununjuru mene e o maw do beta do bena nga do ya kumba bawye kulu be ladigi de fokata ay wajneke mi o de la ala ba nyina fe kwanga unyininga walma anga nyinu fe fasalu ahla adh-dhikr in kuntum la ta'lamun as-su'al arabu kana be fam flanyini
su'alu ye kunnafoni ye ite min dɔn i k'a ɲini maa fɛ a k'i kunnafoni su'alu dɔ ye ite se min na i ka maa ɲini maa min bɛ se a la k'a k'i ye o ye su'alu ye a bɛɛ ye su'alu de iza sa'alta fas'alillah k'a deli i tɛ se min na a k'o k'i ye o ye su'alu ye i min kunfan b'i la i t'o dɔn k'a ɲini a fɛ a ka kunnafoni d'i ma o fana ye su'alu de nka ala ko k'an ka maaw de ɲininka ka maaw ɲininka ka maaw ɲini nin fila bɛɛ bɛ ko in na fas'alu ɲinini b'a la ɲininkali b'a la ka jɔnniw ɲininka ka jɔnniw ɲini n'i t'a dɔn i bɛ jɔnni ɲini a dɔnbali wa min tɛ se a la i b'o de ɲini wa min t'a dɔn i b'o de ɲini wa ayi a dɔnbaga n'a dunge fas'alu ahla de fɔra yan uli ma fɔ fas'alu ahla dhikr ahla al-ilmi fana ma fɔ dɛ ahla dhikr fas'alu ahla dhikr de fɔra ahal ye dunge de ye dunge min do ani dunge tɔw tɛ kelen ye o de la ahlul baytu bɛ wele ahlul baytu o kɔrɔ ye o dungeya in masiri so du ani dugu a masiri o la ka kɛ maa dunge ye nin ye kariw so dunge ye a sirilen tɛ du min jɔlen don kogo min jɔlen don nin ye kariw ka du ye a sirilen t'o la a sirilen tɛ nin y'u ka dugu ye ayi ahali ye dungeya min ye subhanallah o ye bada dungeya de ye o de y'a kɛ alakira somɔgɔw ala y'u wele de ko ahlal bayt o baytu nubuwa o tɛ kogo ye o tɛ so ye min jɔlen don ayi o ye fɛn dɔ de ye o tuma ala ko zikiru dungew o ye ala kɔlɛw ni ala dɔnbagaw minnu ni ala y'u wele ko n ka maaw do olu de ye ahlal zikr a zikiri ye ala ko de ye wala zikirullahi akbar karamɔgɔ an sigilen bɛ ko kunna an ka kan ka ko minnu ɲɛdɔn dɛ wallahi billahi tallahi an sigilen bɛ ko kunna an ka kan ka ko minnu ɲɛdɔn fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun n'a t'a dɔn ala ko ten o kuma zikiru dungew o kɔrɔ ye ko dɔn dungew maa minnu bɛ se ka maaw nunjuru minɛ k'u di ala ma o dungew a y'u ɲininka a ye dɛmɛ ɲini u fɛ u ka aw sama ka aw bolo di ala ma maa bɛɛ lajɛlen mago b'o la maa bɛɛ hali min ko a tɛ dɔ la i bɛ dɔ de la o hali n tɛ nin na min k'i ma ko kana dɔ nin na o ye min f'i ye o fana ye dɔ de ye maa o maa bɛ yen a bɛɛ bɛ dɔ la bɛɛ bɛ tarika dɔ la cogo dɔ la hali an kana don tarikaya la o yɛrɛ ye tarika ye o bɛɛ y'a dɔ ye nka ni hadamadenw tɛ kuma u tɛ faamuya ɲini ala ka faamuya d'an ma ya rabbi ala ka manto in fara ɲɔgɔn kan nin an bɛ sigi la cɛya minnu ka ayiwa kɛnɛw kan ala y'u kɛrɛnkɛrɛn u ka manto in tuma min ni manto in kɛra falatɔ ye ni dajuru minɛba t'u la ala ye maa minnu bɔ kira manto in na k'u kɛrɛnkɛrɛn ale y'a dɔ ye maaw dajuru minɛ an ka fara ɲɔgɔn kan manto in ka fara ɲɔgɔn kan a ka fara ɲɔgɔn kan lahalaya bɛɛ lajɛlen na ka ala kira ka drapeau in ta sallallahu alaihi wa sallam ko in laɲini y'o dama de ye maa o maa bɛ munumunu na nin ko in na a bɛɛ lajɛlen i sɛmɛ yɔrɔ a n'i bɛ taa dun yɔrɔ min na o ye ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi baara in ala k'a kɛ hɛrɛ ye ya rabbi san wɛrɛ ta ala k'a jira an na hɛrɛ la ya rabbi hali bi an ka jamana ala k'a sabati ala k'a basigi ala k'a hɛrɛ caya. Sagesse, les précieux enseignements qui seront tout à l'heure distillés avec science et pédagogie par certains d'entre nous, nous esclaves de Dieu, à qui il aura conféré une parcelle de sa connaissance. Chers frères dans l'islam, éminence, excellences, chers invités, mesdames et messieurs, le 18 du mois de Safar étant le deuxième dans l'ordre numéral des 12 mois de l'année, le 18 donc du mois de Safar est une date de très haute importance et d'une portée extrêmement significative pour tous les adeptes de la tariqa Tijaniya.
importante et significative parce qu'elle est la date à laquelle notre maître et guide spirituel, Seydina Cheikh Ahmad Tijani, radiallahu anhu, est entré dans son rang suprême de Qutbul Maktoum. En effet, c'est à cette date du mois de Safar 1214, et donc 16 années exactement avant son rappel à Dieu, que notre très vénéré Cheikh Ahmad Tidiane fut élevé à la célèbre station mystique du Khatmiya. Notre invité, le Cheikh Malik Konaté, ici présent à mes côtés, notre invité en provenance d'Abobo en Côte d'Ivoire nous fera dans les instants qui suivent un développement explicite, Inch'Allah. Cheikh Malik, la communauté musulmane en général et celle des Tidjanes en particulier du Mali, vous dit merci. Merci et encore merci pour votre présence à ces assises, ainsi que celle de la dizaine de mourides Tidjanes qui vous accompagnent. Votre présence parmi nous en ces jours sonnera inoubliablement dans le cœur des dirigeants, des militants et des sympathisants de notre association Atta Islam. Inoubliablement comme un jour de joie et de bonheur, car vous êtes venus à la sueur de votre front rendre visite à vos frères musulmans par amour et solidarité, uniquement à cause d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Ceci dit donc, avec votre permission, éminence, excellence, chers frères et sœurs en islam, avec votre permission, dis-je, je voudrais rappeler que depuis l'aube de sa création, Atta Islam, notre association, s'est donnée pour devise la connaissance de la tariqa Tijaniya, la pureté des mœurs et la sincérité dans les actes. Chaque élément de ce triptyque constituant un challenge, oui je dis bien un défi que seule l'aide d'Allah et les bonnes foi conjuguées des uns et des autres nous permettront de relever. Nous devons conjuguer nos efforts et constamment réchauffer notre foi en Dieu, car rien de viable ne saura être construit sans l'amour des cœurs, c'est-à-dire sans l'entente et la solidarité. Je vous invite mes frères et sœurs, semons dans l'Oran l'amour, activons le pardon sur les fautes dont nous sommes victimes et œuvrons ensemble dans la voie du salut. Chers frères et sœurs en l'islam, le chemin à parcourir est encore long, très long encore. Nous ne serons nous seuls la terminer. Nous devons nous considérer en mission et en conséquence nous engager fermement pour apporter notre petite pierre à l'édifice idéologique et culturel que nous ont légué nos aïeux. Puisse Allah nous y aider. Amin. Comme de coutume, chers frères et sœurs, je vous invite à une pensée pieuse doublée d'une reconnaissance intense envers ceux et celles qui nous ont accompagnés dans cette noble et exaltante tâche. Cette noble et exaltante tâche et qui nous ont prématurément quittés parce que rappelés à Dieu selon sa volonté indiscutable. De cela, et sans être exhaustif, je vais nommer le docteur Mamadou Mariko, premier vice-président de notre association. Monsieur Makissi, le cheikh Mohamed Babadrame, Chorno Boulo Abdoulaye Ba, Cheikh Mounir Mahi Aïdara, Bokar Dienta Dibaye et plus récemment le shérif Mohamed El Mokhtar à Tijani,
de Aïn Madi, père de notre compagnon et frère Chérif Abdouraouf Fatijani. Tous de nos rangs ont été arrachés à notre affection le flambeau de la Tariqa en main. Puisse Allah les accueillir dans les jardins de sa miséricorde. Puisse Allah nous accompagner et nous guider avec le secret de la Salatul Fatiha. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أسلموا أمي ألفو كعلى بركة كعلى ولي مندو كصلي أن كرابا إن كانوا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كصلي أسود سني مونكا كصلي أكساب مونكا أمي كنا من كسر مدينة أبادو كنا بركة مادو كنا نورو مادو كنا نجيا كنا دو بني مسكي كنا فنادو بني تيجوي أو منو ياك بارابلا كنا نكنا إنكا أبي على كنا دكا aka miniti kelen wo miniti kelen nin kɛnɛ in kan jate min b'a la ala de bɛ se ka o hakɛ fɔ aw ye baraji hakɛ la a miniti kelen pɛridilen tɛ kɛnɛ in an balimakɛ kumana sisan nin jɛ in a ɲɛmɔgɔ ye min fɔ a ye wɔlɔwɔlɔli kɛ o kumakanw na a yɛrɛ kuma ninnu mɛn a y'u faamu o la an ka dunanba minnu fana wulila ka déplacer ka b'u sigiyɔrɔw la ka na fara an kan an ka foli b'u ye an b'a f'u ye ko u bisimila u bɔra so u nana so an filɛ nin kɛnɛ minnu kan an karamɔgɔ ka discours la sisan a dasira Cheikh Tidiane ka fɛnbaw ma fɛn min ka bon a bɛɛ a da sera o fana ma n'o ye jogo ye tɔrika sufiya nana jogo de kama a sigira jogo de kan o de kama jogo kana tiɲɛ u bolo a caman ye baara daminɛ kungo kɔnɔ ka duloki kolonw don ka dumuni kɔmanw dun pour que n'u nana so u halala ye min ye n'o man di o y'a sɔrɔ u delila gomanba la kaban u kana na haramu dun duman ɲinini nɔfɛ u y'u dege duloki kolondon na ko n'u nana so n'u ye duloki ɲuman sɔrɔ o de don n'u ye duloki kolon sɔrɔ u delila kolonba la sufiya sigira jogo koli k'a jɛ ka gɛrɛ ala la sufiya sigira nin de kan Cheikh Tidiane fatuli ni bi cɛ n'a fɔra i ɲɛna Cheikh Tidiane a bɛ k'i ɲɛna don o don ko a b'i kɛrɛfɛ yan fatu kuma mɛnna mais munna u ma sa jogo de y'a to u ma sa u ye min kɛ mɔgɔw ɲɛna n'o bonyana mɔgɔw bolo n'o ye mɔgɔ kɛɲɛnko ye jinɛmɔrɔya t'o ye dɛ ka ko dɔ ye mɔgɔ la a jogo la e tɛ se min na o de bɛ mɔgɔ bonya mɔgɔ bolo alakira sallallahu alaihi wasallam juguw ma dansɔrɔ min na o kɛra jogo ye fo ala yɛrɛ y'a mankutu kuranɛ kɔnɔ wa innaka la ala khuluqin azim muhamadu ye jogo ka bon anw minnu sɔnna k'an yɛrɛ di o sira ninnu ma an k'an jija an ka k'a baarakɛla ɲumanw ye
tari sini ana sheko kuna wolo sheko tɔw cɛla ni ku ye kalanden ye ko ye tɔrikaden ye fo fɛn dɔ ka ye e la mɔgɔ bi ɲɛbɔ e fɛ min nɔfɛ o tɛ kɔlɔsi ni bagijɛ fɛnsɛ dama ye dɛ la o ye e yɛrɛ ni minnu jɛlen don u k'a dɔn ko i bɛ fɛn dɔ la o la nin kɛnɛ in kan an nisɔnjalen de bɛ kuma yan sabu nin y'an ka kuma kɛnɛ de ye nin y'an wasa kɛnɛ de ye an faw tun bɛ nin de kan an mɔkɛw tun bɛ nin de kan an karamɔgɔw tun bɛ nin de kan diinɛ min ti maabu i dana bolo kan a bɛ bɛɛ kanu a bɛ bɛɛ fɛ a bɛ bɛɛ ka ɲɛtaga fɛ a bɛ bɛɛ ka dondara fɛ o de ye an mɔkɛw taara ka min to an bolo an man kan ka ɲinɛ a kɔ mɔgɔw ka bɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye n'o tɛ an tɛ sigi nin kɛnɛ in kan ala de ye kalow da ka sanw da ka donw da mɛ ala yɛrɛ min ye don da ala ye don kusaya don ye ka kalo kusaya kalo ye ka mɔgɔw kusaya ɲɔgɔn ye a ye kiraba minnu da a yɛrɛ ko wa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd ne yɛrɛ ala ka kira dalenw na n ye kira dɔ kusaya kira dɔ ye mana aw b'a dɔn yan ko mɔgɔw tɛ kelen ye mɔgɔw ka kan ka ɲɔgɔn bonya mɔgɔw ka kan k'u suli ɲɔgɔn ye mɔgɔw ka kan ka ɲɔgɔn barika ɲini n'o banna dɔrɔn diɲɛ bɛ halaki ala ye nka ala ye fɛn dɔw kɛ sababu ye n'i ye sababu bila i tɛ ala sɔrɔ o suruma ye mun ye k'a fɔ sekow b'an kunna ja walima sekow de b'an sɔrɔ na walima sekow de b'an kisi ni maa min y'o fɔ i ma kuma jugu fɔ sabu o de kɛra i ka wasila ye i mana an sigilen ye bi ko ala ye kelen ye ala yɛrɛ m'a fɔ an ye o a y'an ɲɔgɔnna dɔ de ci an ma o de kumana an fɛ n'o ye alakira ye sɔlɔlahu alaihi wasallam a fa dɔnnen don a ba dɔnnen don mɔgɔw bɛ min dun a b'o de dun duloki min bɛ mɔgɔw kan na o de b'a kan na mɛ an b'o kunnanja kɛnɛ kan jɔn dɔ de nana ala yira an na alaba ye mɛ ala yɛrɛ tun bɛ se ka kuma an fɛ o ni kaba pɛrɛnna bɛɛ b'a mankan mɛn mana ala ka jɔn ye kaba pɛrɛn de ye kaba mana pɛrɛn bɛɛ b'a mɛn n'ala ko a bɛ kuma an fɛ an bɛɛ b'a mɛn mana kuranɛ tun bɛ jigin an ka ten ala k'o la n bɛ tɛmɛ a yɛrɛw de fɛ ka se a yɛrɛ ma mana ala tɛmɛna kira fɛ o min ye an dɔ ye ka se an ma sekow ka ko bi ten de u bɛ ladege de jogo la u bɛ ladege tabiya la n'an y'o sira minɛ dɔrɔn an bɛ ala sɔrɔ mɛ dusukun adamaden dusukun sanima o arakan kelen bɛ min ye dusukun nɔgɔlen a san kelen seli t'a ɲɛ fɛn bɛɛ bɛ dusukun de bolo ala ɲɛ bɛ dusukun de la ala bɛ jɔn dusukun de filɛ i bɛ min fɔ i da la ani min b'i kɔnɔ mɔgɔw t'a dɔn dɛ mɛ ala b'a kalama o tuma na ka miiri ɲuman miiri ni mɔgɔw ye anw ka nin taabolo in an wolola k'a sɔrɔ yen ka kodɔn k'a sɔrɔ yen k'a sɔrɔ a kɛn bɛ ka kojugu bɛɛ kɔn k'a tanga mɛ an bɛna bali mun na olu nangarila k'o tɛ sira ɲuman ye k'o ye nkalon siraw ye tiɲɛ sira min nana o labanna ni mun ye ka faw faga ka b'u denninw kɔrɔ ka bom bila sugu la a ka denninw faga u n'u bangebaaw tɛ ɲɔgɔn ye bilen ko silamɛya mana a b'a dɔn sekow ma janfa sira min b'a bolo sira tilennen don ni min y'a ɲuman minɛ kunungo juma misiriba la n'i kun bɛ yen i bɛ kasi alimami bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'u kamana ganna ko jogo tiɲɛna ko sabarini de bɛ fɔ cari ko balani so denmisɛnninw b'u wɔrɔ de komi bangebaaw y'u wolo cogo min na cɛw ni musow an ka jamana tun man ka se nin ma o tuma na k'u ye sariya ta sisan maa o maa mana balani so fɔ i ka da la u ti seli i ka su kan u t'i ka furu siri wa u ti t'i ka a tɔgɔ ye di denkundi la ko alimamiw bɛɛ n'o kan k'o sariya ta wa bɛ a kɛra cogo o cogo n'i kamana ganna n'i bɛ kisi ɲini kɔni i bɛ fɛn dɔ minɛ o mɔgɔ min bɛ fɛ ka to ji la hali n'i ye nɛgɛbilen d'a ma a b'a minɛ o bɔn n'an dɛsɛra
an fana dɛsɛlen bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye a bɛ sɔrɔ o kɛra nin de ye kunu mais n y'a f'u ye ni jalaki bɛ yen denmisɛnnin jurangolo bɔlen tɛ dɛ ayi anw jurangolo ma bɔ o parce que fa tun bɛ anw fɛ o tuma na denmisɛn minnu jurangolo bɔra yatimɛw de don hali n'u faw balolen don mais jalaki bɛɛ bɛ segin min karamɔgɔw fɛ yen ala ye olu de bila jama ɲɛsinnen bɛ olu de la a b'a fɔ karisa bɛ bonya alimami don karisa bɛ bonya karamɔgɔ don a bɛ bonya ala tɔgɔ de la tuma ni karamɔgɔw ma miiri an ka sira ala ɲɛ an ka segin an kɔ segin an kɔ ye jumɛn ye ka ala ka tiɲɛ fɔ dɔrɔn den minnu jurangolo bɛ ka yaala mɔgɔ fagala minnu filɛ dugu kɔnɔ bandi binganikɛlaw dɔrɔgutalaw dulɔba mina ninnu a bɛ fa n'a ba bɛ misiri kɔnɔ karamɔgɔw n'a bɛ wajuli kɛ a ye tiɲɛ fɔ ala ka jɔnw ye a bɛ don dusukun na minnu bɛ seli a kɔfɛ u man kan ka nɛgɛn o kira ma nɛgɛn o e ma janɛmɛ da ne ma da alors a fɔ selila ye ka nin den jugu in to i bolo n'i diɲɛ bɛ n'a ye i ka seli in ti foyi ɲɛ i sira tɔ janɛmɛ direct ni nin tiɲɛ ninnu fɔra selilaw mana segin so u ka kan ka min kɛ u b'a kɛ n'o tɛ siniwaw de nana nin zama siniwaw nana nin sɔrɔ an fɛ yan siniwaw b'a lajɛ de olu ye économisiw de ye u bɛ wari sɔrɔ cogo min na u b'o de ɲɛɲini bon n'u nana a ka dugu la n'u y'a sɔrɔ tɛgɛrɛ fɔ de bɛ wari sɔrɔ yan u bɛ tɛgɛrɛ a tɔgɔ ye di tɛgɛrɛ dilan ka d'a ma a b'a fɔ n'u y'a sɔrɔ baladɔn de bɛ wari sɔrɔ ka dugu la u bɛ balani dilan ka d'a ma a b'a fɔ parce que olu bɛ wari de nɔfɛ kumana u nana sɔrɔ min bɛ fɛn sɔrɔ yan o ye jɛnɛyakɛyɔrɔw dayɛlɛli ani ka dɔ fara dulɔso kan o de la ne ko silamɛw ma la ko an ka taa dulɔsow ci ko dɔw bɛ misiri kɔrɔ dɔw b'an ka sow kɔrɔ n ko non dulɔso ti ci ni jele ye dulɔso bi jɔ ci ni kuranɛ aya de ye dulɔmina minnu b'an fɛ a bɛɛ fa ye silamɛ ye dulɔw bɛ du minnu kɔnɔ silamɛ caman de ka du dilen don dulɔ feerela ninnu ma o tuma na an ka segin an hakili ma anw ye silamɛw de ye mais mali ti silamɛ jamana ye mali ye bɛɛjɛ jamana de ye o tuma na anw minnu ye silamɛw ye anw k'an denw bɔ dulɔso kɔnɔ k'an yɛrɛ bɔ dulɔso kɔnɔ dulɔso b'a yɛrɛ datugu ka sɔrɔ bere ma ta jele ma ta n bɛ kuma surunya an karamɔgɔw bɛ yan ɲɛ bɛ seko baw la yan minnu kelen bɛ bi tile ta fo ka taa dugu jɛ u ti maa t'u falen mana ne bɛ kuma surunya k'a fɔ bedi ye nin ko in ala k'a ɲɛ a bolo ala k'a sabati ala k'a taa ɲɛ yarabi ala k'a ni sababa bɛn an karamɔgɔba minnu bɛ yan an ka foli b'u bɛɛ ye mana jamana in ala k'a kisi ala k'a tanga an denw ala k'a n'u kana ala k'an bila sira ɲuman kan salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وتحنن على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك مستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته بالو أكلكم ما ملا من ده السلام عليكم ala man sawaba bena ala anjalai ala ka ando ala ta'ala tiru ka jama chema
sigi ni bonya a n'a baraka kosɔn k'an fara waliyu belebele ninnu kan ala m'o kɛla an tɛna kuma sumaya tugun mais an bɛna min fɔ modérateurs ɲɛna komi wagati ye ala ta ye hali ni kuma ma janya tuguni problème t'o la jango dɔrɔn an ye dɔ fɔ mais min fɔla an ɲɛna ko an k'a fɔ mais yan'an m'a fɔ an bɛ sira ɲini fɔlɔ-fɔlɔ an ka sherifuw fɛ mun o bonya wajibiyan ba an ma o ka ca sali kɔnɔ yan hali n'a y'a sɔrɔ an ɲɛdɔnna ye an kɔni ka lɔn sherifuw ka ca sira bɛ ɲini u fɛ mun ka sɔn alakira alayhi salatu wasalam lɔn dɔ a k'i sigi ni to a ko al-Husaynu fil janna wa akhuhu fil janna wa ummuhu fil janna wa abuhu fil janna wa muhibbuhum fil janna wa muhibbu muhibbihim fil janna. N'Alahu Taala k'a yira ko Hussein n'a badima n'a fa o bɛɛ ani baw bɛɛ bɛ alijinɛ kɔnɔ mɔgɔ mun kolo fɛ o bɛ alijinɛ kɔnɔ mɔgɔ mun kolo fɛ mun fana kɛla olu fɛ o bɛ alijinɛ kɔnɔ tuma dɔ la hali zikuru ma caya kanu bɛ mɔgɔ don alijinɛ na Shamai Tijani ye sherifu ye Kutubulu a fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la a filanan an bɛ sira ɲini tugun ne yɛrɛ karamɔgɔ fɛ parce que o bɛ sali la yan ka bɔ ja min y'an karamɔgɔ jɛnta ye a sigilen bɛ yan n'a ka sira di a y'a kun lamaga sira di la an bɛ ban ka sira ɲini an karamɔgɔw kelen kelen bɛɛ fɛ ani shɛkuw fɛ ani an yɛrɛ tɔɲɔgɔnw fɛ k'o ka ca mais bi ka kuma nin ko Shamai Tijani ka jɔyɔrɔ min sɔrɔ kutubaniya la mɔgɔ wɛrɛ m'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna sɔrɔ ala ka haramuya ale ala yɛrɛ kan ko a b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma n'a tun jala ala ye a bɛ se ka kira wɛrɛ ci mais a tɛna kira wɛrɛ ci n'a jala ala ye a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ ka Shamai Tijani ka place ɲɔgɔn sɔrɔ ma tɛna kɛ Sayyidina Sulaimanu ko alayhi salam a ko rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di ala masaya diya masaya min tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma tugun ni kuma ni kana jigi kɔnɔ ko Sayyidina Sulaimanu ye hasidi ye ala le bɛ kuma waliyu la ala bɛ kuma waliyu la comme micro bɛ ne bolo n bɛ kan ka kuma mais n'i taara kɛlɛ ma bafu bɛ i bɛ kuma kan mɛn donc Maliki le bɛ kuma na mais micro le b'a ɲɛfɔ bafu ye bafu b'a fɔ bɛɛ ye ala bɛ kuma tasuma kɔnɔ an bɛɛ k'o ye ala kumana Sayyidina Musa fɛ tasuma na n ka kuma daminɛ n'o ye fɛn min b'a to an bɛna taa kuma ban yɔrɔ min an bɛna dɔ faamu a la an bɛ an ka président fo min ye Mahamudu Diko ye min ye Tijaniya shekuba dɔ ye a y'a kuma ninnu o b'a yira k'a fɔ ko tuma dɔ la ale ka cogobali dɔw kɛ mais an ye ko dɔ faamu an hakili la sufiya tɛ bonda dɔ ye Tijaniya fana tɛ bonda dɔ ye parce que ko tɔgɔ bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn ni ka mɛn ko sufiya yɛrɛ yɛrɛ Tijaniya yɛrɛ yɛrɛ de san 3 san 6 san 9 sufi mɔgɔw b'o kɛ u ka shekuw bolo ka san 3 kɛ ka 6 kɛ ka 9 kɛ ka bɛn u ka musalasiw ma Shamai Tijani le nani o bɔla a la k'i ta sisan k'i don waliyu cɛ ma sisan k'a sɔrɔ san tɛ o bɛ Tijaniya le kɔnɔ sufiya le ni k'a filɛ fa zahiruha adabu shari'a fa batinuha
natijatul haqiqa a tɛ se ka taga fo sariya bɛɛ bɛ Cheikh Ahmad Tidiane ka sariya lɔ a y'a minɛ cogo min mais sariya kɔnɔna na fɛn dɔ le bɛ yen o le bɛ sariya ladumuni o tɔgɔ de ko batina Cheikh Ahmad Tidiane k'o fila le sɔrɔ an bɛ kitabu mun kalan k'o le kalan ka ban i bɛ fɛn fɛn tɔgɔ ye ko n'a bɛ sɛbɛn n'a ka kan ka kalan Cheikh Ahmad Tidiane tilalaw le la ani bɛ to k'a fɔ a ɲɛna ko i ma fa a kɛla komi adamaden ka dumuni kɛ n'i fa la mɔgɔ t'a f'i ɲɛna ko te lɔgɔ b'i la i ni yɛrɛ bɛ te réclamer a ka doni ta ka bila kan na ka wuli ka sɛkuw ɲini a bɛ se k'a mako sɔrɔ o bolo cogo min kuma wɛrɛ fana bɛ nin kuma in kɔnɔ anw de bɛ Cheikh Ahmad Tidiane ka sira kan anw k'an sen bila an m'an sen bila sennɔ na n'i k'i sigi i ka so kɔnɔ k'i le k'a bɛɛ sɔrɔ i bɛ fɔ a bɛɛ kɔ mukadamuw ka ca sɛkuw ka ca mais est ce que tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Tijaniya adabu bɛ yen wa problème bɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ Cheikh Ahmad Tidiane a ka dɔn a sɔmini bɛ a ka suko caman kɛ suko in b'a yira k'a fɔ ko ale de bɛna bila diɲɛ bɛɛ kunna mais a ka bilali fana fo ka taa diɲɛ wuli a ɲɔgɔn tɛ na a k'o sukow caman kɛ a ka rasuli ye caman mais min yela suko la o ka kɛ hakika ye a wulila a ma sigi so kɔnɔ i kelen k'i ka kɔlɔsi ta ka wurudi kɛ ko ala bɛna kɛ kutubu ye man jalasa zakirin intabaha min ghaflati wa man khadima salihin irtafa'a bi khidmatihim ni sɔnna ka sigi mɔgɔ bɛ mɔgɔ la ni sigila kɔrɔ miniti kelen a bɛ min ɲɛ i ye i ka lɛriw t'a ɲɛ i ka nafila la o ye alakira ɲininka alayhi salam ko baara jumɛn ka fisa ni baara bɛɛ ye a ko el julusu bayna yaday waliyi qadra halbu shaat k'a sigi Cheikh Ahmad Tidiane ɲɔgɔnnaw kɛrɛfɛ wagati la mɔgɔ bɛ saga sin bisi k'a nɔnɔ bɔ o wagati ni kɔnɔ o bɛ mako min ɲɛ mɔgɔ caman ka nafilaw t'o ɲɛ Cheikh Ahmad Tidiane tola ka yala la a nana sɛku dɔ kunbɛn n'an ko a ma ko a Shayibu Tayyib a n'o baro la lɔnni min b'ale bolo a ka bɛɛ di Cheikh Ahmad Tidiane ma a y'a tarika tɔ ye ko tariku zawabiya a lɔnni dila ka ban a ka Cheikh Ahmad Tidiane k'ale bɛ mukadamuya di a ma a ka tarika la Cheikh Ahmad Tidiane m'a kɛ n nana waga kelen ɲini fɛ n nana sɔrɔ mugan t'i fɛ a bɛ gbɛlɛya Cheikh Ahmad Tidiane ka doni ɲu a bɔla a taara se sɛku belebele dɔ ma o tɔgɔ ye ko Muhammadu bun Hasan a n'o baro la waktafa bi tabarruk a ka min kɛ dɔrɔn ka baraka ɲini a fɛ a m'a ka wurudi minɛ Muhammadu bun Hasan a m'a ka wurudi minɛ ale ko Cheikh Ahmad Tidiane ma ko place min bɛ yen ni Hasan Shazali ka sɔrɔ min ye kutubuya ba ye ala k'a latigɛ i bɛna sɔrɔ maa ka baraka ɲini dɛ Cheikh Ahmad Tidiane ma se place nin na sunɔgɔ la dɛ jinamoriya tɛ dɛ ka ji kɛ nɔnɔ ye o tɛ dɛ ka kɔlɔsi bisi ji bɛ bɔ o tɛ dɛ hakika de a bɔla Muhamadu fɛ yen a k'i ka doni ta a tola munumunu na a nana se Muhamadu bun Abdullah o b'a fɔ tarika ma ko Nasiriya a ko n bɛna o bolo tarikatu Nasiri karamɔgɔ ko falqi dalwaka fi kulli wad ni kɔlɔnjuru b'i bolo i b'i ka kɔlɔnjuru feere kɔlɔnw na a ka ca ala fɛ ni ji dɔ bɛna bɔ Cheikh Ahmad Tidiane bɛ nin bɛɛ kɛla mais ko dɔ b'a kɔnɔ an bɛ min na bi a b'o le kɔ a y'a ka doni ɲu a sera Tunisi fan fɛ k'a to Tunisi a ka suko la
sukoni a y'a to a kɔnɔ maa ma fɔ mɔgɔ ye a munumununa ka na se sheku dɔ ma o sheku tɔgɔ ko muhamadu bun abdurrahman tariqatul khalwatiya a ko minɛ o fɛ k'o tarika wuridi fana a ka kɛ n'a sɛbɛ ye fana ka wuridi o sheku ni gundo o gundo b'ale bolo a y'a bɛɛ cɛ ka di Cheikh Ahmadu Tijani ma Cheikh Ahmadu Tijani ɲuna a y'i ɲɛsin ka na se Kahira fan fɛ ka na an ka shekuba sɔrɔ Mahmudul Kurdi a na se ale fɛ o baro la baro kɔnɔna na Cheikh Ahmadu Tijani y'a yira la ko a k'a ye suko la n k'a ye suko la n y'i ye mɛ suko la min tɛmɛna n cɛ o filɛ n y'a ye suko la n k'a f'i ɲɛna ko ne bɛɛ ye dan ye komi ne tɛ juraka lɔ n bɔla Abidjan a bɛ yafa n ma n tɛ bamanankan di mɛn ko n k'a ye ne yɔrɔ n bɛ kɛla dan ye mɛ i ko n ma k'i bɛna n ka dan ye kɛ sanu ye a ko i y'a ye cogo min n m'a kɛ sanu ye Cheikh Ahmadu Tijani ko o tuma na a b'i bolo a ko n k'a mɛn a ko ile bɛ mun de fɛ Cheikh Ahmadu Tijani ko n bɛ kutubaniya de fɛ kutubaniya ba a ko ala ka fɛn dɔ kɛrɛkɛrɛ ye o ka bon ka tɛmɛ o yɛrɛ kan an karamɔgɔ n'i ma mɔgɔ bonya n'i ka mɔgɔ bonya i ma fɛn min sɔrɔ a la n'i ka mɔgɔ dɔgɔya i t'o sɔrɔ a la n'i k'i ka lɔnni ta ka bila i ɲɛ i ka kan ka fɛn min sɔrɔ i t'o sɔrɔ Cheikh Ahmadu Tijani ni mɔgɔ bɛ kuma a bɛɛ b'a ye k'a fɔ ko nin cɛ in min b'a la a tɛ na mɛ Cheikh Ahmadu Tijani b'i la a b'a tigi baraka ɲini mun kosɔn a mako bɛ ko dɔ la innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha azilla Cheikh Ahmadu Tijani bɛ yan fɛn min bɛ yan saniya n'ale bɛ kɛ kutubu ye a b'o de ɲini na min tɛmɛna a n'o cɛ a tɛmɛn'o cɛ Cheikh Ahmadu Tijani k'i jɛngɛ ka taga fo a taara se Maka tagasira fanfɛla la ani sheku dɔ ye ɲɔgɔn kunbɛn ye o sheku nin ye sheku ba Muhamadu bin Abdurrahman a n'o nana baro yɛrɛ nana se yɔrɔ dɔ la o k'a ma ko n ka asiraru bɛɛ y'i ta mɛ n bɛna zikuru dɔ d'i ma i bɛ tile 7 kɛ tile 7 i bɛ zikuru nin kɛ ala bɛna kow dayɛlɛ an fɛ yan bi n'o ko denmisɛnnin ma ko n'i ka zikuru kɛ ko bɛ dayɛlɛ i b'a kɛ joona joona parce que an n'u fɛ n'o ko fatuhu ko ala ye fatuhu kɛ cɛ in ye o wari de bɛna bɛɛ kunna min bɛ fatuhu kɛ i ni alakira ye ɲɔgɔn ye fo n'a y'a sɔrɔ o k'i bolo minɛ Cheikh Ahmadu Tijani ma tile 7 kɛ parce que ale ka tagasira la n'i k'o kɛ mɔgɔ man kan k'i ye n bɛ nin fɔla ko daminɛ na fɛn min b'a to an y'a lɔn Cheikh Ahmadu Tijani ma sigi so kɔnɔ ko kutubaniyatul uzma nana sɔrɔ yen a ma kɛ ten dɛ kana sigi so kɔnɔ ko ne sukola ka alakira i ka wurudi di yan dɛ kana sigi so kɔnɔ ko wurudi ye anw ta de ye dɛ an ta minɛ mɔgɔ bolo an ta lo an m'a di mɔgɔ ma o ma fɔ dɛ kana sigi so kɔnɔ ko ne fa tun ye waliyu belebeleba silisila bɛ yan i b'a ta ten ka di an ma an m'o fɔ dɛ dɔ de bɛ biri dɔ ye dɔ de bɛ dɔ bolo minɛ di ko ka kuma dɔ fɔ yan a ko dɔ de bɛ dɔ bolo minɛ baara bɛɛ la dɔ bɛ dɔ bolo minɛ n'i ka Seyidina Musa filɛ alayhi salam waati min a sela jida la a n'a ka mɔgɔw sela a ko mɔgɔw ko Seyidina Musa ma a ko inna lamudrakun ko an sɔrɔla ka ban Seyidina Musa ko kalla a ka mun fɔ o kɔfɛ inna ma'i rabbi a ko n daba masa ma'iyatulu n daba masa kafunu bɛ ma foyi tɛ k'an na mɛ mɔgɔ sɔn a m'a fɔ an daba masa parce que tɔ ninnu tɛ ala lɔn o bɛ Musa le lɔn
mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ le lɔn ale le b'i di ala ma Cheikh Ahmed Tidiane wulila a b'o le kɛ Allahu Taala nana nɔgɔya Cheikh Ahmed Tidiane ka nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan an bɛ kuma tigɛ tigɛ a y'a suko la don dɔ la a ɲɛ b'a la alakira sallallahu alaihi wasallam alakira yɛrɛ ko Cheikh Ahmed Tidiane ma ko duwawu kɛ ud'u bil ma'rifa aw bi muradik fɛn min b'i fɛ ala wele ne yɛrɛ Muhamadu bɛna fɔ ami ne Muhamadu b'a fɔ ami ele ka duwawu kɛ alakira ka duwawu kɛ ala Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ye duwawu kɛ alakira b'a fɔ ami duwawu banna tuma min alakira sallallahu alaihi wasallam aka suran dɔ kala wa duha wal layli iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairun laka min al ula atala se wala sawfa Cheikh Ahmed Tidiane be akini fɛ a sera o yɔrɔ la a ko wala sawfa yu'tika rabbuka a k'i ɲɛ kɛ ka Cheikh Ahmed Tidiane filɛ a ko fatarda depuis o yɔrɔ la fɛn nin donna o n ka adamaden bɛ branché de depuis o yɔrɔ la fɛn nin donna ka ban a ka dɔ fara Cheikh Ahmed Tidiane ka cɛsiri kan Allahu Taala commencera ka kow dayɛlɛ fo lomi an ka Cheikhu ba n'an b'a fɔ a ma ko Cheikh Abdul Qadir Ajeilani n'a fɔla an ko Gawusu ba o le kosɔn Tidiane den tɛ kadiriya mɔgɔ bonya i tɛ don Dahiratul Awliya la abadan i bɛ Tijaniya la i b'a lazimi na wazifa kɛ Dahiratul Awliya awsa'u min Dahiratul Rusul waliya bonda ka bon ka tɛmɛ kiraya bonda kan ele bɛ Tijaniya ye ele bɛ kadiriya mɔgɔw nɛni ka kuma caman fɔ i tɛ kɛ waliyu ye mais Cheikh Abdul Qadir Jeilani a b'a kalama a b'a dɔn ko place nin ko wagati dɔ bɛ na a tigi bɛ na a b'a dɔn a ka fɔ mun ye a ka fɔ o ɲɛna Cheikh ba dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Cheikh al-Hatimi Ibn Arabi al-Hatimi ale ka place nin ɲini dalayulu min b'an bolo n'an b'a kala a Cheikh Muhammadu Suleimanu al-Jazuli ale ka place nin ɲini an ka Cheikh ba i bɛ min min lɔ Ibn Mashish o bɛɛ ka place nin ɲini Allahu Taala ka dɔ di o bɛɛ ma a ma place nin di o si ma a ka dɔ di o bɛɛ ma place ɲini na ni o m'a ɲini foyi kama parce que fɛn min lo a ka bon Ala yɔrɔ a ka bon diɲɛ na baara ninnu kuncɛlen an ka karamɔgɔ dɔw an ye an ka kuma barani tengu la Cerno Saïd Baro a Cheikh Munir Dramé Al-Hussein Jakite ani a Cheikh Harun Sangare olu fana ye min sɔrɔ an ka jɛ an ka o lamɛn alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka barika da an ka bi sigi ni sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ɲɛsilen bɛ an karamɔgɔ Cheikhuna Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu a ɲɛsili ale fana ma o tɛ a ɲɛsilen bɛ place dɔ de ma place min ni ka sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye a da nabi ɲumanw kɔfɛ jɔyɔrɔ min ni ka sɔrɔ waliju bɛɛ lajɛlen ka laɲini an'u ka ala dilew ka o jɔyɔrɔ in sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔna na ni a bɛ fɔ ma ko qutbaniyatul uzma bon ala ka sugandili la a nana an karamɔgɔ Cheikhuna Ahmed Tijani de sugandi ka place in di a ma ka bɛn ni safari kalo tile 18 ma u b'a fɔ ko leilat al-khatmiya o ye k'a fɔ dafali a su o sɔnni min ni ka sɔrɔ ala y'o di Cheikh Tidiane ma a don walasa don in kana tɛmɛ ten a bɛ kitabuw kɔnɔ a kalannen don a ta islam olu y'a kanu ka don in ɲɛnamaya ka silamɛ bɛɛ lajɛlen wele diɲɛ kɔnɔ sabula an t'a fɔ Tijani denw dama Cheikh Tidiane nana ala kira ka mantɔn in bɛɛ lajɛlen de ye olu ka place ninnu ni sigira la hali i denw i balimaw i bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kanu i n'a fɔ i ye yɛrɛ taw kanu cogo min donc o kama ci bilala Mali silamɛ bɛɛ ma ni maliyɛn bɛɛ ma an ka jɛ ka na fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakili jigin o baaraba ninnu na
ni en même temps ka tila ka duwawu kɛ an yɛrɛ ye ka duwawu kɛ jamana ye jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni don ninnu ye don de ala ye sɔnniba de kɛ ka bɛn a don ma donc siga t'a la ni an ɲɛmɔgɔw la kalan an ka karamɔgɔ ninnu u tɛmɛna sira minnu fɛ ka se nin jɔyɔrɔ la an y'o sira don mɔgɔw kɔrɔ fo ka ban an b'a kuncɛ ni ka duwawu kɛ an yɛrɛ ka duwawu kɛ jamana ye walasa ala bɛ se ka jamana bɔ bolo la k'an yɛrɛ ka haminaw dilan ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan siga t'a la bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen de b'o kɛnɛ kan ala wale ɲuman dɔn kɛnɛ don ani ala barikada kɛnɛ don donc an bɛ se ka foli kɛ hadamaden bɛɛ fɛ mais an ma nana kɛnɛ in kan kabiri an karamɔgɔw la an ka serifuw la kɛrɛnkɛrɛn ma an ka dunanba min ni a bɔra Abidjan n'a ka kalandenw Sheikh Malik Konate ka foli ɲɛsin a la Ata Islam président ba tɔgɔ la n'o de ye Sheikh Ahmed Bedi Tali ye. Ata Islam ye tɔn min ni a ye hakilina ta k'an karamɔgɔ Sheikh Tidiane ka du k'a kɛ du kelen ye ka kalandenw bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ. An karamɔgɔ b'a fɔ an ɲɛna n'o ye sirifu ye u b'an karamɔgɔ Sheikh Tidiane ka taasira n'o ye tarika Tijaniya ye ko kalanden bɛɛ fa kelen ba kelen kalanden bɛɛ fa kelen ba kelen laɲini min b'o o kuma kɔnɔ o ko tarika in de ye kalanden bɛɛ lajɛlen ba ye an karamɔgɔ Sheikh Tidiane o de ye kalandenw bɛɛ lajɛlen fa ye misali la an b'a dɔn cɛ kelen bɛ se ka muso 4 furu muso dɔ bɛ kɛ bamanan ye dɔ bɛ kɛ maraka ye dɔ bɛ kɛ fila ye dɔ bɛ kɛ kadɔ ye baw tɛ kɛ kelen ye mais fa bɛɛ bɛ kɛ cɛ kelen den ye tarika fana b'o cogo la nin karamɔgɔ in ye nin karamɔgɔ in ye karamɔgɔw bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na mais a bɛɛ bɛ taa nun turu karamɔgɔ kelen de la o y'an karamɔgɔ Sheikh Tidiane ye farafarali fitinin min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka ban ka d'a kan an karamɔgɔ ye ladili kɛrɛkɛrɛnlen a y'o fɔ k'o ɲɛsin kalandenw ma a ye min minɛ ka bɔ a mamakɛ da n'o ye alakira alayhi salatu wasalamu ye alakira ko Sheikh Tidiane ka fɔ an kalandenw ye ko an k'an jija an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ n'an ye ɲɔgɔn tɔɔrɔ dɔrɔn tɔɔrɔ dimi bɛ taa bɔ ale alakira de la donc an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye ka taa bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ka kow kɛ an ka hɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn ka hɛrɛ ye an ka dusukasi kɛ ɲɔgɔn ka dusukasi ye tɔn in sigira o hakilina la bi sigi yɛrɛ fana kun ye o hakilina sabatili de bi sigi kun sigira min kama o ye an karamɔgɔ Sheikh Tidiane ka kudubaniya ye kudubaniya la an bɛ dakuruɲɛ kelen min fɔ o la dɔnnikɛlaw fɛ a sabatilen don waliya kɔnɔ n'o y'an karamɔgɔ Sheikh Tidiane ka kumakan sanuma ye k'a fɔ waliya tilalen don jɔyɔrɔ 2 la mais Sheikh Tidiane ko k'ale m'a fɔ waliyu wɛrɛ tɛna ale kɔfɛ waliyu caman bɛ na fo ka taa se Nabila Isa ka nali ma waliyu tɛ ban o ye wilayatul amu ye k'a daminɛ an fa Adama tile u bɛna datugu Nabila Isa tile nka wilayatul khasu bɛ daminɛ alakira tile u bɛna datugu Kudul Maktum ka waati la an karamɔgɔ Sheikh Tidiane de jɔra o jɔyɔrɔ la a y'o sɔrɔ ka bɛn bi don ɲɔgɔn de ma inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والمسو أمبي ألفو أمبي على أول جماندو أمبي بركة علي أمبي بركة على كراي صلى الله عليه وسلم بيه دون سبيسيالي طريقة تجانية كنا لا ني طريقة داتو بجت منه تجانية داتو بجت منه داتي من بالا نوكا بنا بلا جليني o de ye kotmaniya kɛra dati min na n'o de ye safar kalo a tile 18 ye o de ka bona bɛɛ lajɛlen kotmaniya ye fɛn jumɛn ye o ye walijuya a jɔyɔrɔba min bɛ yen nɔ ni ala y'o di Sheikh Tidiane ma ni a laban tɔgɔ ko khatmiya c'est-à-dire walijuya tɛ walijuya min kɔfɛ walijuya min ka bon ni walijuya bɛɛ lajɛlen ye o de bɛ wele ko khatmiya ala y'a di Sheikh Tidiane ma nin dati de la o de kosɔn n'a dati surunyana an bɛ silamɛw labɔ a kalama an bɛ kalandenw labɔ a kalama an bɛ bɛɛ labɔ a kalama u k'a dɔn k'a fɔ nin dati fana b'an ka tarika kɔnɔna la donc ni nafa min b'a la ka se an ka jamana ma Sheikh Tidiane a ye mɔgɔw wele ka na la ilaha illallah muhammadu rasulullah de ma a ye mɔgɔw wele ka na kelenya ma a ye mɔgɔw wele ka na bɛn ma a ye mɔgɔw wele ka na ayiwa cɛ bɛn ni kan bɛn de ma donc ni an sigira a ka kɛnɛ kan a ka enseignement minnu bɛ yen nɔ n'o ye kelenya ye n'o ye bɛn ye n'o ye ɲɔgɔnminɛ ye n'o ye ɲɔgɔn kanu ye da bɛ gosi nin bɛɛ lajɛlen na kelen kelen nin b'a to dusukun a bɛ kurakuraya kanu bɛ kurakuraya dusukun na bɛn bɛ kɛ kurakuraya dusukun kɔnɔnaw la donc a nafa bɛ bonya jamana kɔnɔ kosɛbɛ a b'a to jamanadenw bɛ ɲɔgɔn minɛ u bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn kanu u bɛ baara kɛ u ka jamana ka ɲɛtaa kama donc bi an y'a kɛ an y'a sigi kɛ o de kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka san caman yira an na ala ka an ka batow minɛ a kɔnɔna la
ala ka hɛrɛ kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala kira hɔrɔma kosɔn. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Nous rendons grâce à Allah, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, qui nous a donné la chance de voir ces grands jours, parce que la rencontre des Tidjanes dans un pays est une grande bénédiction pour une nation, est une grande bénédiction pour toute une communauté musulmane. Alors, dans cette rencontre, nous avons tiré beaucoup d'enseignements. Notamment, dans cette rencontre, d'abord, ça nous a permis que les fidèles de la tariqa Tijaniya, de Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, se regroupent ensemble des cheikhs, des muqaddam et des talibés. Dans ce sens, les cheikhs ont beaucoup parlé sur le comportement. C'est-à-dire que nous avons tiré beaucoup d'enseignements qui nous disent qu'effectivement, l'islam n'est pas seulement l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala, mais l'islam est aussi le comportement de l'être humain. Donc, si nous changeons nos comportements, Inch'Allah Rabbul Alamin, nous allons donc éviter, nous allons sortir donc de ces difficultés qui existent aujourd'hui dans ce monde où un enfant n'a plus de respect pour pour le parent, là où un talibé n'a plus de respect pour son cheikh, donc tout ça fait partie des mauvais comportements. Donc à travers cette rencontre, un appel a été lancé pour que vraiment les parents puissent revoir le comportement de ces enfants, pour qu'ensemble on puisse changer les mentalités, pour qu'ensemble on puisse faire savoir que l'islam c'est une adoration, mais aussi un bon comportement. nin don nunu ɲɛnamayali ye ala ɲɛsiranya dɔ de nin don nunu ɲɛnamayali ye ala bato de i n'a fɔ ala yɛrɛ b'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔna na ko ala ka tamasiyɛnbaw bonyadi o ye ala ɲɛsiranya dɔ de an bɛ alaw taala deli nin kɛnɛ nunu ɲɔgɔn ala k'u caya dugukolo kɔ kan duwawu minnu kɛra a donna an bɛ alaw taala deli ala ka duwawu nunu jaabi an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen an tun min sɔrɔ k'a lase aw ma kutubaniyatul uzma kɛnɛ kan Bamako palais de la culture Amadou Hampâté Bâ o de tuguni an bɛ alaw taala deli ala ka san nataw fana yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sanu ni wariye donga shere more donga ka fusa ni sanu ni wariye